Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alo, abonné wu, baw fo kaw ni sogoma. An shira yɛrɛ la ala kan tile hɛrɛ la. Inshallah aw balimacɛ dɔw ka karamɔgɔ cɛ dɔw ka kalanden dɔw fa cɛ dɔw den cɛ dɔw teri cɛ dɔw yɛrɛ jugu de bɛ n ye. Ne b'aw bɛɛ fo n b'aw bɛɛ fɛ fana inshallah. Ayiwa baasi tɛ sɔgɔmada n'an bɔra ni ala tɔgɔba kelen ye n bɛn'o di aw ma aw ka dugawu kɛ n ye inshallah. Ni ye ala tɔgɔ jumɛn ye ni ye ala tɔgɔ de ye n'an b'a fɔ a ma ko Allahu. Ni ye kun fayakunu ne i b'a baara su fɛ dɔrɔn dugu mana gbɛ yanni tile ka bɔ k'a fɔ tile bɛ bɛn o y'a sɔrɔ i mako dilanna ala yɔrɔ. Tamakiya t'a la siga foyi foyi t'a la baarako kelen dɔrɔn don siɲɛ kelen dɔrɔn su kelen dɔrɔn a banna n'i wulila dɔrɔn yanni tile bɛ bɛn i ka dugawu bɛ jaabi. A ka ca ala fɛ i tɛ tile bɛn fiyewu fɔ ala k'i mako dilan. Inshallah a baara bɛ kɛ cogo jumɛn yan n'an bɛ don a la an bɛna ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka chaîne kan ka to ka na ala tɔgɔ cɛ ka to ka taa n'a ye aw tɛ abonné a tɛ foyi foyi o fana tɛ sɛbɛ ye han aw k'a lajɛ kɛ. Inshallah donc an b'a ɲini aw fɛ a ye abonné n'aw abonné na kana ɲina a bɛ notification digi pour que an bɛna video bila a fɔlɔ bɛ kɔn ka jigin aw ka téléphone kɔnɔ. A y'a partager walasa an balima minnu tɛ nin ko in kalama u ka se ka bɔ a kalama n'u k'u yɛrɛ nafa ni an ka ala tɔgɔw ye o baraji bɛ se ne ni aw bɛɛ de ma. An b'a ɲini aw fɛ an ka kalanbulon 2 dayɛlɛ WhatsApp kan ani Telegram sanfɛ a kana ɲina dɛ an bɛ fɛn baba minnu d'aw ma yan n'aw taara o yɔrɔ la a ka jugu ni bɛɛ ye. An b'a ɲini aw fɛ a ka banba a bɛ taa don kalanso in na tɔgɔ sɛbɛn sɔngɔ ye 1420 kalo sara ye 460 dɔrɔn. Mais n'aw yɛlɛla kan inshallah a yɛrɛ bɛna dɔn fɛn min b'a ko kɔnɔ. A ma se lakarili ma o n'i yɛlɛla i yɛrɛ bɛna dɔn min bɛ yen inshallah. N'an an tilara ala tɔgɔ bila na an bɛna an ka numéro téléphone numéro ni WhatsApp numéro an bɛna bila commentaire la inshallah. A ye jija a bɛ yɛlɛ groupe nin sanfɛ walahi a tɛ nimisa tiɲɛ yɛrɛ la aw tɛ nimisa inshallah. Ni baara bɛ kɛ cogo jumɛn a bɛ baara alamisadon su dugujɛ bɛ kɛ juma ye c'est-à-dire juma su. A bɛna jɔko 2 d'ala ma jɔko fɔlɔ fatiha kalanni kɔfɛ a bɛ suratul kadiri n'o ye ina anzalnahu fi lailatul kadiri a b'o kalan siɲɛ 33 jɔko 2nan fana o kelen don. N'aw ye salam bila a bɛ astaghfirullah kɛ siɲɛ 1411 ka sɔli kɛ siɲɛ 1411 a bɛ sɔrɔ ka wurudi daminɛ Allahu hayyul qayyum 1411 ya fatahu ya razak 1411 ya wahhab ya karim 1411 ya zulkiflu ya kefi 1411 ya ganiyu ya fatahu ya razak 1411 a bɛ sɔrɔ ka na ni kuranɛ haya ye sisan inna haza li rizquna ma lahu min nafadin 1411 a bɛna fatiha yɛrɛ kuturu kalan 11 a bɛna sɔrɔ ka kolojan kalan sisan siɲɛ 313 walima siɲɛ 1000 ani siɲɛ 111 n'aw tilara inshallah o dugujɛ yanni tile bɛ bɛn inshallah fɔ ala b'aw ma tulo ma gbɛn n'a y'a sɔrɔ ni jurumu kɔni ka ca i la ma ban o ma n'o tɛ tile tɛ bɛn fiyewu ala k'i mako dilan. Saraka dɔ bɛ bɔ saraka min jara aw yɛrɛ ye mais aw ka kɛ fɛn ɲuman ye fɛn min n'i y'a di i mɔgɔnafin ɲɔgɔn ma a nisɔn bɛ diya i kɔrɔ kosɛbɛ a b'o fɛn tɔgɔ ɲini k'o saraka n'o kɛra ala yɛrɛ nisɔn bɛ diya aw kɔrɔ o cogo kelen de la k'a mako dilan ni k'a teliya n b'a fɔ aw ma aw salamu alaikum ala ka tile ban n'a hɛrɛ caya aw salamu.